ma fɛn diɲɛ kɔnɔ min ka gɛlɛn n'a ye ma fɛn min ka farin n'a ye mais lahara saya de fitinin ye o de kama ala kira ko kojugukɛla kisi nɛɛma b'a ye ko k'a da k'a golo ci i ma pikiri k'a la ka bisi kɛ k'a kankari siɲɛ 70 k'o ka nɔgɔ a ma a ka mɛlɛkɛ y'a ɲɛda siɲɛ 1 kojugukɛla jɛnɛyakɛla namima kɔrɔfolikɛla produit muso bɛɛ bɛ dɔɔni min ko n bɛ ɲɛda sanuya wallahi n'i ye muso 100 jɔ bi produit tɛ mɔgɔ min fari la a tɛ tɛmɛ 1 kan diɲɛ bɛɛ b'a dɔn dɔnnibaa bɛɛ b'a dɔn produit kiri ale ni gulɔ kiri ani mɛsi kiri a bɛɛ bɛ kiri kelen na silamɛmuso jumɛn t'a mun bi 100 la 1 bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ sanuya bɛɛ bɛ ka dɔɔni min ko t'a la wallahi silamɛmuso ko b'a la ko b'a kɔ an ka hakili sigi an ka se to an ye ka sabali duniya de filɛ k'i bɔ etaji sanfɛ k'i jigin kaburu kɔnɔ k'i bɔ so ɲumanw kɔnɔ k'i bila mɔku kɔnɔ n balimamuso k'i bɔ Autriche borodenw cɛ la ne balimamuso k'i don kasange jɛman na duniya de filɛ k'i bɔ i ka mobili 100 million 70 ne ye voyage laban min kɛ sisan dɔ ko ne ma k'u ye dɔ janaza kɛ sisan malimatu ka mobili san 70 ka don a kɔnɔ ko n bɛ taa cérémonie dɔ la ka na bɛnba y'a ni dugumana kɛ kelen 70 sirikas ala m'a nɛn nɔ hali mobili mana ma bɔ a la ne ma sa k'e b'i ka mobili kɔnɔ n'i sara hali ni ye mobili san miliyari faden dɔ de bɛ don a kɔnɔ ka mɔgɔ dɔw don a kɔfɛ e tɛna don a kɔnɔ ne m'a fɔ haramu don dɛ a ye dankɛ ko la k'aw cogo dɔn diɲɛ laban silamɛmuso diɲɛ laban silamɛcɛ diɲɛ de filɛ maa min t'i fɛ a tɛ kuma i fɛ o de bɛ don i ka 100 mobili kɔnɔ u bɛ cortège kɛ n'i ye ka t'i bila kaburu don na a bɛ cigarette don a da la garantie tɛ diɲɛ na sa muso ni garantie kɛra sanu na garantie tɛ sanutigi la ni garantie kɛra mobili la garantie tɛ mobilitigi la ni garantie kɛra du la n ko garantie tɛ dutigi la n'i ko k'i ye so fa den na ni den ta b'i bolo su tan garantie tɛ adamadenni na ayi ala ma garantie bila adamaden na ayi i b'ale kunbɛ ɲɔgɔnya hali n'i si tɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ sa don dɔ la maa tɛ to yan duniya filɛ a ye segin aw kɔ wallahi n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ dilan exercer k'i yɛrɛ kun diɲɛ fajiri o fajiri yanni k'i da ala tɛ limaniya di mɔgɔ ma gansan dɛ i bɛ fɛn dɔ de travailler i dusukun kan n'i wulila ka tahajudi seli kɛ k'a ban dugukilafɛ seli n'a ka di ye i b'a ko o kɔfɛ n'a ka di ye i b'a kɛ fajiri kɔfɛ nin ye kɔnɔnajɛlenya ye k'a d'aw ma n ma foyi ɲini aw fɛ f'a ka dugawu kɛ n ye ala ka siga n ma foyi ɲini mɔgɔw fɛ a ye dugawu kɛ ala ka siga nɔgɔya n yɛrɛ nɔgɔya inshallah an ci ala ka n'i tilala dugukilafɛ seli la walima fajiri seli n balimamuso a ka ɲi dusukun ma a bɛ diɲɛ kanu bɔ mɔgɔ la a b'a to tile kɔnɔ i kan ka baara minnu kɛ i b'u analyser i da kan ka don ko min na i da man ka don ko min na i kan ka nafila jumɛn seli ne kan ka gɛrɛ ala la cogo di a b'o sabati i dusukun na tuma dɔ n'i ni fajiri ka jan parce que musow tɛ kelen wuli heure tɛ kelen maaw bɛ ɲɔgɔn ye n balimamuso selidentɔ i selila i ma seli b'i yɛrɛ ye i ɲɔgɔn dɔ bɛ yen o tɛ sunɔgɔ yɛrɛ sunɔgɔ t'o ka programme na sufɛ i ɲɔgɔn dɔ bɛ yen
o bɛ kasi la ko ala kana sunɔgɔ nɔgɔya su kɔnɔ ni selila seli yɛrɛ ni bana ka seliya k'i yɛrɛ la samatiyabaw bɛ ka taa k'i to muso muso bɛ ka si ka sunɔgɔ darajabaw bɛ ka taa k'i to ala ka pajubaw bɛ ka taa n'i wulila tuma min i b'i ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ n'i wulila 1 heure peut-être sisan fajiri bɛ taa fo 6 heures la i ka classe ka bɛn 4h30 ma ka duwawu kɛ ka ala deli ka bɛn 5h moins ma i sigi i k'i ɲɛsin i ka tapi ka nin yɔrɔ cɛ ko kuma tɛ yen ayi su heure dɔ bɛ yen i t'o di cɛ ma i t'o di den ma i t'o di teri ma i t'o di fa ma i t'o di ba ma o ye ala ta di o heure i ni patron de bɛ communication directe la hadamaden dɔ tɛ se ka ɲagami o la o heure i t'o di téléphone ma mɔgɔ tɛ se ka su jɔ ni téléphone ye ka su jɔ ni ala ko ye nkalon don kelen ta a takbir téléphone bila pewu sira ka jan n balimamuso diɲɛ tile kelen de laha ye badabada so de ye a tɛ ban n b'a to suma n'i tilali ka seli bɛɛ la ka duwawu kalan ka kasi ni ala camancɛ la ka kasi fo ala k'a dɔn k'i kasi ale ala kama hey i bɛ kasi jɔn kama n t'a fɔ ɲɔgɔn ye ko cɛ ko fa de b'a la k'a tɛ kasi la nin a cɛ nɔfɛ i bɛ kasi ala de ɲɛkɔrɔ a t'a fɔ ko mun b'i ɲɛ la a b'i ka ɲinifɛn d'i ma maa t'a kalama a b'i sɔn fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ kunnadali t'a la i sigi a fɔ ala n bɔra ye ala de fɛ ne bɛ ala de ka bila la wa bɛna segin ala de ma ala ni bɛ segin cogo di miiri daminɛ dɛ e k'a imagine tan kabi bɛ bana bannen ka na se sigara ma mɛlɛkɛw nana cogo di u ye nin bɔ cogo di min bɛ aljinɛ kɔnɔdenw nin bɔ ne ta b'o de fɛ yan min bɛ tasuma kɔnɔmɔgɔw nin bɔ ne ta bɛ jumɛn fɛ ala ne bɛ jumɛn de côté la i sigilen bɛ ka miiri ne nin bɔlen kɔfɛ ne nin bɛ taa min n bɛ taa bila mɔriku la n bɛ malo de wa n bɛ tigɛ de wa n bɛ balabala de wa n bɛ kɛ cogo di mɔriku ko bannen u bɛ na n ko k'an jɛ k'an wo 9 ban k'an kunkolo kɛ turuba 3 ye ka senkuturuba minɛ k'a sigi ala ka ne da min bɛ kuma la k'o fa kɔrɔmugu la ka duguma sira fa ka sanfɛ sira fa ka n bolo bila n tɔgɔ la k'a sigi ka sangeli bannen yanni k'a ɲɛ datugu n balimaw bɛ na ovar di yan o bɛɛ bannen kɔfɛ ne kelen ni e ala u bɛ n bila u ɲɛkɔrɔ ka seli ni seli banna u bɛ taa n danda terminisi laban frontière laban tout est fini laban ala n bilalen kaburu kɔnɔ n bɛna kɛ cogo di a tɛ tɛmɛ 20 minutes kan n'i ye nin jɛ su fɛ tile kɔnɔ kana nin jɛ fɛn min tɔgɔ ko limaniya i bɛna a timiya sɔrɔ musow Allahu Taala ko k'aw ni limaniyara ka da Allahu Taala la k'a sira ala ɲɛ a ye sira ala ɲɛ k'aw kelen k'a lajɛ a ye mun bila aw yɛrɛ ɲɛ lahara n ko sira ka jan kana kulonkɛ kɛ a fɔlɔ i labɛn ni mun ye musoya y'aw labɛn a ye denkudiw labɛn cogo min a ye saya labɛn ka tɛmɛ o kan a ye kɔɲɔw labɛn cogo min a ye saya labɛn ka tɛmɛ o kan n ko sira ka jan min ye kabako ye kodɔnna dɔ ko diɲɛ kɛra sagaw ta yɔrɔ ye ko ala tun bɛ ka mɔgɔw kɔnɔ lahara k'o banna k'a bɛ kiriw ɲɛnabɔ yan ka sɔrɔ ka taa lahara fana ta ɲɛnabɔ ne b'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye musow a ye bɔ moriso la saya ka gɛlɛn moritandon ma saya ka gɛlɛn jɛnɛya ma saya ka gɛlɛn namimaya ma saya ka gɛlɛn kɔrɔfɔli ma saya ka gɛlɛn fajiri selibaliya ma saya ka gɛlɛn lɛya ma selibaliya saya ka gɛlɛn fadenya ma donc ne ye sigi analyse dɔ kɛ e n ko diɲɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn buguja bɛɛ ye ɲɔgɔn tɔgɔ ci bɛɛ ye nkalon da ɲɔgɔn na bɛɛ ye ɲɔgɔn kɛ fɛn dɔ ye
ngo fɛn min bɛ yen sisan mɔgɔ k'i ni ala cɛ dilan a ka dilan i kɛra cogo o cogo diɲɛ na i tɛ bɛn mɔgɔw ma i kɛ cogo o cogo i tɛ kisi mɔgɔw ma kisi cogo t'i la wani min faamu diɲɛlatigɛ la adamaden k'i dusukun ɲɛsin ala ma i k'i si kɛ ala ɲinini na i k'i si kɛ ala bato la i k'i si kɛ ala ɲɛsiranɲɛ baara la n'i sara don min n'i jiginna kaburu kɔnɔ ala tɛna fɔ fɔlɔ ko mɔgɔw ye min k'i la koyi i n'a cɛ jɔn n'a ala cɛ ɲininkali bɛ yen de fɔlɔ jaabi jumɛn b'i bolo i jija o la i ka mɔgɔw to yen ayi maa si tɛ kɛ 100% ye diɲɛ na bɛɛ tɛ kɛ mɔgɔ fɛ bɛɛ ma kɛ ala fɛ bɛɛ ma kɛ ala kira fɛ kisi nɛɛma b'a ye bɛɛ bɛ k'e fɛ e jɔn ye bɛɛ tɛ k'i fɛ maa to yen ka ala ɲini ala bɛ maaw bila i ka sira kan silamɛmuso saya ka gɛlɛn a ye morikan don to yen maa tɛ don moriso la k'i si kɛ dabali la k'i fatɔ ko ala b'i kisi n'a m'i malo k'a k'i ɲɛna a b'i halaki ka banajugu ci ma k'i ta tiɲɛ ka résultat bɔ i salen i denw bɛ tila ka kɛ maaw doni awɔ i ye muso muso ye diɲɛ dugukolo kan k'a dumuna moriso la nasiji sɛbɛn tafo koloni hali sɛbɛn fitinin b'i bolo hali ni a sɔni fara b'i bolo n'i sara ka shirku k'a sɔni fara to yen i tɛ sa ni ala min malo i tɛ sa fɔlɔ dɛ ala b'i malo k'i malo cogo yira diɲɛ na k'i halaki cogo yira diɲɛ na ala bɛ tila k'i denw kɛ maaw doni ye i salen kɔfɛ i ye muso o muso ye diɲɛ na k'a n'a denw kɛra muso dɔ ɲɔgɔn e ma ne bɛ to k'a fɔ n k'aw kana sɔn a n'aw denw ka kɛ aw ɲɔgɔn muso ɲɔgɔn dɔ doni tuma min i ɲɔgɔnnaw u bɛ k'u baw bila ka taa hiji la u bɛ k'u baw bila vilaw kɔnɔ u bɛ k'u baw dusu suma u bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye o tuma de i bɛna wele k'i ka t'i denw ta kare kɔnɔ ko denkɛ cɛ 3 k'a si tɛ fa gulɔ la a bɛɛ bɛ banakɔtaga k'a sen fɛ muso lahara tɛ fɔlɔ dɛ a ye ko dɔ to yen diɲɛlatigɛ latigɛ ko ɲuman kama a ka tila ka sabali aw laban kama lahara don o don bɛ kule la musow da la i bɔ moriso la a b'a kɔnɔ k'an bɛ kuma de ko kuma ka di n'an ye ko ye de muso minnu sɔnna ala ye wallahi ka kɛ tawhiditigi ye an y'olu laban ye muso minnu si kɛ mori baara la u satɔ an y'u laban ye a ma kan kɔ wallahi an n'an ka denmisɛnnin a ma kan kɔ n bɛ pɔyɛn 3 de kan a fɔlɔ o de ye tawhidi ye musow a y'aw ka akida dilan n'i ye da dontɔ y'i ka kuma na lahara k'i ka saya sig'a nɔgɔya ka bana fiɲɛ i kan k'i ka kaburu dali nɔgɔya barzaki dali ka nɔgɔya ka sange min bɛ siri i la a siri bɛ siri ni gɛlɛya min ye ala k'o fiɲɛya i kan kuma min bɛ bɔ i da ala k'o kɛ kuma ba sigilen k'i kunbɛn ka mɛlɛkɛbaw bila k'i kunbɛn n balimamusow a sɔrɔ dɔrɔn i ka akida de ka ɲi silamɛmusow a ye jinɛtigiw to yen u m'a ɲɛ u yɛrɛ ye kuma ti mɔgɔ wɛrɛ ma an ɲɛ b'u kɔnɔbaraba la u ɲɛfɛ haramu de ye dumuni sogo awɔ u bɛ haramu wari min minɛ ka bagan min faga k'a kɛ jɔnba o sogo de kelen b'u funu ta hɛrɛ tɛ koyi maa tɛ se ka kɛ filankafo ye k'i dusukun bɛ lafiya fo ka t'i sa a tɛ kɛ ala ye dusukun lafiya haramuya filankafo ma wa silamɛmuso k'a fɔ aw ye fo ka dugukolo meleke kafirimuso tɛ bila tawhiditigi sanfɛ a tɛ kɛ cɛ ni nkalon tɛ kelen a y'a to ko b'a la musow a ye sabali duw kɔnɔ hali sini bɛ segin o kan n'a ka di min y'a faamu n'a ka di ye k'i si kɛ réseau ka nɛni na n'i sɛgɛnna i b'i jeli fɛ mais maa t'i si kɛ kuma la n'i sara don min kuma banna hali sini cɛ ko sira morikan don na k'o de kana fɔ munna o tɛ fɔ cɛ
sɛko sera koloninko la sɛko sera moribaga la hadamadennin kutu sen fila bolo fila i ka jinɛ kɔnɔ don sirilen don a la mɛ ala tɛ dɛ